Ningma imba sura chama zigi meka nyamada kanyeshi jabaranuma wala sa famu yabise sura ufe Shirifla TV bamananga kunafuni na mimbi wala like auye mali kunga ani jian fan wala kunga ama fo yengo nenye apuma seleye mali jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita aye ministri nyama kura sugandi ni oye Dr. Boubou Cissé asigile be wilika jowla ani bonyo jango ani mobise ka nyomva mubara kura utacho kurawla ngamale de onvene sigime ku nyamada ukalla nyini ye gouvernement ngura Dr. Boubou Cissé abe ministri o minunda dona tawla ukan ku nyeshi feminu mo tuma loko ula kase kolu nyanabo teliyala anga nyenene kelaw olu wulila kase jamana de do mo kase ka u haklinanta do ko kunga Alhamidou Badini ka wulika jode kera sababu ye kalase amo ayemi nzoro ngaje kanyama dofe Avril kalot le mugani fla ka benin tenay jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita ye Dr. Boubou Cissé sugandi ni ka ke jamana ministri nyema kuraye nalebe Sumelu Bube maiga nonabla kabina e baradam ne tarata Avril kalot le mugani saba jamana ministri nyema kuraye wulika jo folo buluda no de katabo jamana nyema ka fanga kokoroma don faranyo kanje kuluba maula no de ensemble pour le Mali politique tonye ni katlantou opposition ka faranyo kanje kuluba no be wele ko front pour la sauvegarde de la démocratie kata folike olufana dagayoro la ni ka blasrali nyini u fe chogomne jamana be se bonogola nga obenata jamana de onka la nyini yemuye Dr. Boubou Cissé sugandili la ni ka ke ministri nyema kurai abna gouvernement kura musigi senka akabara folo kanga ke jumaye jamana de onka haklila en tout cas avec do ka ala ka atafanga dama mais ne ko maro barano konte parce que femindu il faut que aka bere frajonga ka bela men ko je ka baraka nyon fo de kay akanga kushibara folo ma e nyana ka asi ka kalangu folo galawi au moins ka barakalo ka la nyu sabati pour que jamana se ka bon fana ani kelembe corrompe surtout kelende a pembe ka fereke pour que solution se ka sur ola asonali li jaranye am premier ministre ama fo ka barala bara mu kalfara la a bara ka gele aka noko mais ame ala deli bara ntago nyuma ala ka noko yayi aka se ka jamana kono don fara nyonga politique mo ni dine mo pour que benga na jamana kono quoi bo kerengera la bara folom kalfole no la koronfela de aka se ka dansiri koronfela en balawuna kele bamali manda la aka se ka dansira la an ona ma fo aka se mo sowanji chogola pour que benga do jamana kono gele ami me jamana donka fengo soro a baranko war ko gelea o ban kan yoromno bon baluko sungalu mun na chofle nu sela ka balu fana no yanye ka sugaru no yanye jini kura ko songo no ya jamande nye fantam ka anda hake mi jamana ka ode olewu nota ani na fulo kala ka jamana mfa ni kala nte ite fo isoralo anda soro mina rodron amago mina no balo nune o ka lafia an fantawma no kon kala do wanka herede ne yɛrɛ bolo degun ba tɛ jamana kɔnɔ quoi degun kelen bɛ jamana kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o ye insécurité ko ye donc jamana ɲɛmɔgɔ ministre kura min bɛ ka sigi a ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka lakana de la sabati o tɛmɛnen kɔfɛ a ka essayer ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan ani kasabi ko fana yɔrɔnin donc o yɔrɔ parce que kasabi tɛ ka circuler jamana kɔnɔ kosɛbɛ parce que n'i ye mɔgɔw ye kule ba la war de te ka circuler an ka laɲini kun ye mun ye fɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ mun sigilen filɛ nin ani parti politique mɔgɔ tɔw ka sigi ka kuma kɛ fɔlɔ u ka bɛn kɛ gouvernement de l'union nationale la l'o kɛlen kɔfɛ baara fɔlɔ min bɛ yen u kan ka mun kɛ o ye ka jamana de sécuriser fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na bi na jamana bɛ cogo min na dogoni tɛ maa si la sécurité tɛ yen mali yɛrɛ ko yɛrɛ bɛ ɲini k'a ban ka ban an bɛ yɔrɔ min na an jɔrɔlen don hali bamakɔ kɔnɔ bi an jɔrɔlen don donc an ka laɲini fɔlɔ ye mun ye o ye sécurité de sécurité kɔfɛ n'u tilala a soni min bɛ yan yɔrɔ la fanga kundaw na ni gouvernement kɔnɔna la ka dɔ bɔ a la tant que a ma dabila jamana in t'a ɲɛ cɛ kelen ka maa ba kelen nin yɔrɔ ta ka taa n'a ye jamana kɔnɔ se ka ɲɛ cɛ kelen ka mɔgɔ siman ka hakɛ ta ka taa n'a ye i n'a fɔ dɛmɛ dɔ bɛ bila ka na ko mun kan ka don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bɛ ka kɛ ekɔliso ni fɛn kɔnɔ cɛ kelen ka ta ka taa n'a ye o jamana t'a ɲɛ fo ka jɛ wuli donc n'u m'a dabila jamana kɔnɔ jamana bɛ segin kɔ hali bi ka taa de donc impunité
mɔgɔ tu as commis une faute i kan ka punir donc an ka laɲini n'o ye fɔlɔ. An hakili la a fɔlɔ o ye lakana ye. Bon n'i y'a ye Mali bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ bi o ye lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ. Tant que lakana ma sigi sen kan basigi ka sigi sen kan yiriwali tɛ se ka kɛ. Ni lakana ni o sabatira ka ladamu sabati ka lamɔ sabati an hakili la alors fɛn caman o bɛ se ka kɛ. Ni o bɔra yen mɔgɔ minnu ta hami kan ka bubu fɛn bi o ye surtout an bɛ minnu wele ko jeunesse denmisɛnw. A hakili la an ka denmisɛnninw caman ye kalan kɛ diplôme bɛ dɔw bolo diplôme tɛ dɔw bolo nka a tɛ tun k'a fɔ ne ye nin de kalan kɛ i mana di fɛn fɛn yira denmisɛnw na bi n'u bɛ se k'u ta sɔrɔ a la u b'a baara kɛ. N'olu bɔra yen sɛnɛkɛlaw olu de ka ca alors ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. An kan ka yiriwa ɲɛsin olu fana fɛ a kana kɛ ko Mali bɛ kɔɔri dɔrɔn sɛnɛna koyi nka a ka kan sisan sa an ka sɛnɛfɛnw an hakilila usine dɔw kan ka se ka jɔ sa ka na ni yɛlɛma ye. Dakuruɲɛ kelen jamanadenw ka laɲini fanba o de ye ka kolosuma ani basigi nati ko kura Mali jamana kɔnɔ ni ka jamana kalan ani denmisɛnninw ka baarako don ba la. Ninnu de ye laɲini belebele Premier ministre a n'a bɛna gouvernement mun sigi sen kan o kan k'u ɲɛsin baara minnu ma. Kuma min na Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara y'a mɛn k'a fɔ minisiri ɲɛma kura sugandira k'o sigi ni o ye Dr Bubu Sise ye. A fɛnɛ y'a ka hakilinanta di baarakɛtaw ka a fɛ don nataw la sigingɛn bɛ ka min makɔnɔ ka bɔ a n'a ka minisiri kura nataw yɔrɔ. An ka jɛ ka ɲamada bani fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim. An bɛ Ala fo k'a barikada. An bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ président a ye premier ministre kura sigi n'o ye Bubu Sise. Ayiwa an kɔni ka hakili la en tant que président de Haut Conseil islamique an bɛ min fɛ o ye bɛn ani kelenya de ye jamana kɔnɔ ani jamanaden bɛɛ ka se ka lafiya k'u ka hakɛ sɔrɔ. O la an kɔni bɛ min fɔ a fɔlɔ ye dugawu de ye k'a fɔ mɔgɔ min nommena ka kɛ premier ministre kura ye an bɛ dugawu k'a ye baara min kalifara ma Ala k'a s'a kɔrɔ Ala k'a ɲɛ a bolo. An bɛ min fara o kan o de ye an ye min fɔ président yɛrɛ ye ka kɔrɔ an bɛ segin o de kan k'o fɔ premier ministre kura fana ye. Ale nommena sisan ka kɛ premier ministre ye jamana bɛɛ bɛ k'ale de kɔnɔ sisan jamanaden bɛɛ sigilen bɛ k'ale de kɔnɔ a bɛna mun kɛ a bɛna jɔnniw nommé mun de bɛna kɛ. Kumana an ka ladilikan ye min ye an ye min fɔ président ye an b'o fɔ a ye o ye jumɛn ye u ka dayɛlɛ. Adamaden mɔgɔ kelen si tɛ se ka fosi kɛ i ni mɔgɔw de b'i jɛ. O kumana an b'a ɲini premier ministre kura fɛ a ka kuma fasodenw fɛ a bɛɛ lajɛlen opposition ko t'a la mɔgɔ wɛrɛ ko t'a la ani bɛɛ ka kuma a ka bɛɛ hakilila ɲini a k'a lajɛ mun de bɛ se ka kɛ tiɲɛ na n'o de bɛ se ka jamana in basigi bi n'o de bɛ se ka jamana in kisi bi tasuma min ɲɛsinnen bɛ jamana in ma ni a bɛ se ka kɛ sababu ye Ala ka dɛmɛ kɔfɛ k'o tasuma faga an b'o de fɔ a ye. An y'o de fɔ président y'a nommé ne Haidara de y'a fɔ a ye. Président dayɛlɛ i ni bɛɛ ka kuma mɔgɔw lamɛn n'i ye dɔ ta ka fara i ta kan ni Ala sɔnna jamana bi suma jamana bi basigi. Kumana premier ministre kura a bi yɔrɔ min na bi jamana ka gɛlɛn bɛɛ sigilen bɛ k'a kɔnɔ anw ti fɛn dɔn politique la mais a ye bɛn a ye kɛ kelen ye a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o ye silamɛ ka baara ye o ye silamɛya ka baara ye an b'o wele de da premier ministre kura ye k'a fɔ a ka dayɛlɛ a kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a ka bɛɛ hakilila ɲini ni ɲuman minnu sɔrɔla a k'o ta parce que min kalifara ma fɛn gɛlɛnba don dɛ Mali bi gɛlɛya min kɔnɔ bi mɔgɔ min taara ka nommé gouvernement ɲɛfɛ k'a fɔ e de bɛna se ka kɛ solution ye ka jamana basigi baara dir'i ma min ka bon kosɛbɛ. Anw silamɛw kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka baara in ɲɛ a bolo Ala ka jamana suma Ala ka jamanadenw bɛn Ala ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Association pour le Mali APM musolakaw olu ye kuranna kalan belebele ani bibulu kalan gɛnɛ sigi sen kan
ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 27 ye ko in kɛra yɔrɔ min na Memorial Modibo Keita do a bɛ don fɛn min gadara kɔnɔ ka se ka dugawu don kɛ Mali ye a bɛ se ka basigi cogo min jango 8 mars ni o ye marsikalo tile 8 ye musolakaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen o de y'a to APM musolakaw ye nin kɛnɛ in ɲɛnamaya Maritu Jalo ni Dramani Malen kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. Alissa walasa ka 8 mars ɲanamaya Association pour le Mali ale groupement de femmes u ye ni kuranɛ ani bibuli kalan sigi sen kan walasa ka dugawu kɛ an ka Maliba ye bɛn ani kelenya bɛ se ka na cogo min na ani fana ka an daba masa deli a ka se ka hinɛ furow la minnu tola Maliko la. An y'a kɛ ka jamana dɛmɛ de kɛ anw de muso ye ni jamana sumana anw de bɛ lafiya n'a ma suma anw tɛ lafiya n'an denw donc comme 8 mars kɛra a ma kɛ ka bɛn 8 mars kalo kɔnɔ mais a nana seli ma an y'a labɛn n'an bɛna kɛ dugawu kalan ye jamana bɛ yɔrɔ min na ka dugawu kɛ jamana ye mɔgɔ tɛ dabarikama dɔn fɛn bɛ se ka na ni basigi bɛn ani koto ɲɔgɔn ta la o don an ka jamanadenw cɛ Maliba in kɔnɔ jamana in ka kɛ jamana basigilen komi fɔlɔ an bɛ o de ɲini ka silamɛw bila ka dugawu don kɛ k'an yɛrɛ makasi masaba Ala in na a k'o nɔgɔya jamana in ye. Wajulikɛla caman kun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ musow kan ka to ka nin kɛnɛ sugu ninnu de sigi o la sa a ka ca Ala fɛ bɛn ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ. An bɛ musow ye fara ɲɔgɔn kan min na ka caya dunun fɔ bala fɔ dida didɔ tɛgɛrɛ kulo n'an baw ye nin ɲɔgɔn na hakili sɔrɔ ko 8 mars 8 mars tɛ haramu ye koyi ko musow ka hakɛ ɲinini bonya segini an baw ma an b'a fɔ an baw ye sisan ne a ye 8 mars yɛrɛ kɛ an balakaw de y'a ye ka jateminɛ k'a fɔ an bɛ waati min na jamana basigi t'a kɔnɔ mɔgɔw niw bɛ ka kasara mais a bɛɛ bɛ ka sɔrɔ jamana ko de fɛ k'u b'a lajɛ ka kuranɛ kalan kɛ ka dugawu kɛ jamana ye basigi ani bɛn ni kelenya okumu kɔnɔla kɔnɔ. Kɛnɛ kuncɛla ni kuranɛ kalan belebele fo ka taa se bibulu kalan ma. Dili Modibo ni Umu tɔmaw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali, Konowari, Faransi ani Burukina olu farala ɲɔgɔn kan u ka tɔma min bɛ yen k'u ka lajɛrɛba kɛ ko Assemblée Générale ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 27 ye ko in kɛra Amdalaye ACI 2000 la maakɔrɔw tɔgɔla su la mawuludɔniya k'a fɔ Abdulkarim Sakɔ n'a ka jatala Ibrahima Kulubali olu ye a baara seereya Sherifla TV jabarani ye. Maliden cɛman n'a musoman minnu kɛmɛ k'u tɔgɔ da Umu Dili ani Sidi Modibo Kane na u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma tɔn sigilen n'o ye Association des homonymes Umu Dili et Modibo Kane et sympathisants u ka ɲɔgɔn lajɛraba kɛra sɔgɔmada in na nabaw nana ka bɔ jamana fan caman na fo ka bɔ jamana kɔ kan laɲini min bɛ ko in na tɔnɲɛma fɛ o de k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn dɔn n'o ye Umu Dili tɔmaw ani Sheikh Modibo Sidi Kane tɔmaw ye ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An kɔni Modibo tɔgɔ ninnu tɔgɔ an y'an ka Assemblée Générale kɛ bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kungo kɛ ma bɛɛ silamɛ hukumu kɔnɔ ye mais an ka association politique tɔn tɛ silamɛ tɔn de don Modibo tɔgɔ ninnu an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ŋaniya kɛ kelen an ka Ala bato an tɔmɔ ɲumanw don kun ye silamɛw donc an ka tulu ka sira fɛ donc vraiment o de y'a to an y'a association créé minnu di dili siraw ka dili sira juru la parce que dili an ka tɔmɔ ɲumanw de dalen don ye Modibo Kane bɛ yen Umu Dili bɛ yen Baba Hama bɛ yen Sidi Modibo Kane a ka ca olu bɛɛ danbɛ dili an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dili sira du kɔrɔ san o san an ka taa jurali la o de ka d'an ye hali ni san yɛlɛma tɛ mɔgɔ bɛ se ka taa jurali la dili n'o bɔra ɲɛfɛ an ka belebele dali do ye Mamadu Abulaye Suwadu mutu kɔni muru to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa kaburu jura ye fana. Ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ tɔn in kɔni sigila ko politiki tɔn tɛ ko nka a dabɔra ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ni maaba fila min n'u tɔgɔ dalen don u la u ka se k'u ladege u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ baara caman bolo dalen don u fɛ n'o belebele dɔ ye Umu Dili ani Modibo Kane ka so jɔ u tɔgɔ la. Mais baaraba minnu bɛ yen fɔlɔ o kɔni ani Umu Modibo ka so jɔli an b'a fɔ k'o kɛ n'an y'o kɛ an b'a fɛ ka dilina sira k'o fana dilan hali n'an m'a dilan ka barikon datigɛw bila kɔnɔ parce que mɔgɔ mana bɔ Dili k'i bɛ taa Dina mɔgɔ caman bɛ tunu sira la dɔw bɛ t'u kun bɔ fɔ Moritani donc an b'a fɛ ka barikon datigɛw bila o sira la fo ka taa se Dina n'o bɔra yen bon télévision ko fana o b'an hakili la an b'a fɛ ka télévision dɔ créer bakuruba la bon n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye nin ye
min nana duba in tɔgɔ la ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ka ɲɛsin ni hakilina tabaw ma wa k'a bɛ welewelekan da kɛ ka ɲɛsin u ma ka ɲɛsin ala ɲɛsiranya ani baara ɲuman kɛli kan ko sabu maa minnu tɔgɔ dalen don u la ko baara ɲuman ni ala ɲɛsiranya de y'a kɛ u tɔgɔ bɔra kunun na ka bi sɔrɔ. Alhamdulillah Mali jamana ye maa ɲuman ka ca mais olu de y'a ŋaniya sɔrɔ k'a fɔ ko u tɔgɔ dalen don maa ɲuman u bɛ fara ɲɔgɔn kan donc n'u farala ɲɔgɔn kan u ka se ka baara ɲuman kɛ ala ye ka baara ɲuman kɛ jamana ye ka baara ɲuman kɛ jamanadenw ye parce que umu ni Modibo u ɲɛna de u ya ɲɛni de kɛ de tun ma ɲɛni kɛ san b'a sɔrɔ mɔgɔw ɲinɛna u ko la mɛnna n'u tun ye ɲɛni kɛ mɔgɔw san b'a sɔrɔ u ɲinɛna u ko la u mɛnna donc u ya ɲɛni kɛ donc maa min tɔgɔ dara olu la fana an fana b'a fɛ olu ka kɛ ɲɛnikɛlaw ye u ka kɛ ala batolaw ye u ka kɛ jamana dilanlaw ye an b'a fɔ umu ni Modibo mɔgɔw ye u ka bɛn u ka kɛ kelen ye u ka taama fana u k'u cɛsiri k'u jogo ɲa mɔgɔw ka dɔn olu ye maa ɲuman tɔgɔmaw ye donc mɔgɔw ka tugu la kɛwale ɲumanw na. Kɔnɔdɔnna k'a fɔ association des homonymes Oumou Dili et Modibo Kane et sympathisants tɔn don a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye a sigin bɛ sen kan kabini san 2008. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la Benin jamana bɛ kalata dɔ kɛ fangasinamatɔnw kɔ a barata Benin jama furadama a dɔn bɛ ni fɛn min ye bɛnkanfanga ko kolokolo jamana do tuma min na ni farafina jamanaw bɛ jagoya fanga kɔnɔ san 1990 kumaw jamana kelen min sɔrɔla farafina ni o ka fanga gwɛna ka taa bɛnkanfanga ye Benin jamana de do barisabu ka da ka maa min kun bɛ fanga na n'o ye Mathieu Kérékou ye tuma min na ni jamanadenw y'a jira k'a fɔ a ka wuli ka bɔ u kunna a jɛna ni wulili ye maa min nana a nɔna nimisa tilara ka k'a nɔfɛ a seginna ka na bɛnkanfanga ko ten de o Benin jamana n'a fɔra ko kɛn bɛ misali ye o ka kalata kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fangasinamatɔnw kɔ a ye maaw kɔnɔ guwa kalata min bɛna kɛ wasadensigi kalata de do Benin jamana kɔnɔ nka jamana ɲɛma Patrice Talon masuruna fanga ɲinindɔn fila dɔrɔn de yamaruyara u ka cɛbɔ kɛ ka wasadenya ɲini fangasinamatɔnw bɛɛ lajɛlen dɛnna kɛrɛfɛ ko in man ka kunsɛbɛ kɔrɔ bonyana don dɛmɛnenw na fɔ Patrice Talon yɛrɛ yɛrɛ kɛ fɛɛrɛ ɲininba ye gwɛlɛya la nka ma ɲa min kɔ a kɛra o ye bawo ko in dora ten fangasinamatɔnw senna ye kalata la o de kosɔn bi maa minnu ye hadamadenya hakɛlapasa jɛkuluw ye olu caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ Benin fanga a bɛ ka bɔnɛ banfila doncogo ɲini fangasinamatɔnw kunna barisabu ka da ka Patrice Talon kun y'a ɲini k'a bɛ yɛlɛma don jamana sariya sunba la a babalila wasabulon kɔnɔ siɲɛ caman ni wasadensigi kalata kɛra nin sen in ko fangasinamatɔ ma tɛ kɔnɔ k'a bɛɛ y'a ɲɛnamaw ye k'a ka ca la k'a ka hakilina caman bɛ yen k'olu bɛ sɔn ka tɛmɛ o kɔsada in yɛrɛ la maa minnu y'a jira k'a fɔ ko in u ma diɲɛ ni a ye fangasinamatɔ ɲɛmaw la caman minɛna kunnafonidilaw minnu fɛnɛ kun y'a lajɛ k'u bɛ u da don a ko la dɔw fɛnɛ minɛna nisɔngoya taamakɛlaw bɔnɛ banfila donna olu kunna adamadenya hakɛlamasa jɛkulu Amnesty International o y'a jira k'a fɔ bi gwɛlɛyaba bɛ Benin jamana kɔnɔ bɛnkanfanga taabolo ɲuman na kalatala bɛ ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni min bɛ Beninkaw fɛ o de y'a jira k'a fɔ sariya bɛ sariya la ni m'o dafa i fanga sinamatɔn walekɛlen i fanga ɲini dɔnnama a man ka i sen ka don kalata in na sariya gwɛlɛw minnu nana ye kanbɔli dafɛ o de kɛra sababu ye ka fangasinamatɔ caman sen bɔ Nise Forso Glo ni o ye Benin jamana ɲɛma kɔrɔ ye ka fara Boni Yayi kan fɛnɛ ye jamana ɲɛma kɔrɔ ye olu kun ye a laɲini k'u bɛ don fangasinamatɔnw jigiya kɔrɔ ka ɲini jamanadenw fɛ u ka bɔ ka bɔlɔ minɛ jango ko in kana se ka kɛ kalata kana se ka kɛ fangasinamatɔnw kɔ nka maaw fɛnɛ tɛ ka u kala don ɲina ka bɛn ni nin jamana ɲɛmaakɔrɔ filaw ka wele ye bawo kabini février kalo tɛmɛnen fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ nisɔngoya taama ti kɛ jamana fansi fɛ wa fangasinamatɔ minnu y'u tulokun gwɛlɛya k'u b'a kɛ min ye lakanatigilamaaw ye u ye gazi fiyɛ maaw kan a ma ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ bi min ye hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ye olu kɛmɛ ka gwɛlɛya caman jira ko ni ɲama kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tunkarangew mɔ Libi kɔnɔ k'u laban k'a bɛ kɛ kɔkoya ni kɔngɔnjoie y'u bolo u kun b'a fɛ ka don nazarala ni kwaji ye kɛlɛ wulila k'u to Libi jamana kɔnɔ u bilama
u tɛ se segin kɔ u tɛ se taa ɲɛfɛ. Maréchal Khalifa Haftar dun kɛ mɛ ka wele Tripoli nɔfɛ ko f'a ka jagoya ndaraki diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen Fayez El Sarraj la. Tungarange ninnu n'a caman ye farafindenw ye olu de bɛ kɛlɛ filaw ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni ɲɔgɔn cɛ. O de kosɔn diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ tungarangew ladonni ma Organisation Internationale de Migration OIM o y'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ ka tungarangew sɛgɛrɛ Libi jamana kɔnɔ k'a bɛ kɛ degun da y'u ma bawo u dadɔn dɛ dɔw y'a yira k'a fɔ maa bayirika caman de don nka Organisation Internationale de la Migration OIM kɔni y'a yira k'a fɔ ale sera ka tungarange min jati Libi dugukolo ka maa 5,933 aya olu kɔni lakodɔn bɛ u fɛ nka kulu maramafɛntigiw minnu kɛ mɛ ka Libi mara ta ka kɛ u ta ye walikelen Libi marabolo tilatilalen don kulu maramafɛntigiw minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ kɛ mɛ ka farafinden ninnu jɔnya u ka yɔrɔw la u minɛnen kɔfɛ a y'a kwaji ka kana n'u ye Libi dugukolo kan u taa mɛ u bila jɔnyaw la ni min ye muso ye bi n bɛ k'o ka tulo k'o la aya olu kɔni bɛ jɔnya de la o kulu marafɛntigi ninnu bolo o de kosɔn hadamadenya hakɛlabasajɛkulu ko k'u bi a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ u ka lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka dɛmɛ don ka ɲɛsin aya farafinden ninnu mɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Gasserbena Gashir ni o bɛ Tripoli worodugu yanfan fɛ kɛlɛ bilennen de bɛ Maréchal Khalifa Haftar ka surasiya ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka jamana ɲɛmaaya lakodɔnnen Fayez El Sarraj ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ko yɔrɔ in na ko tungarangew fɛnɛ dagan bɛ yen ko maa caman de joginna kɔsada in na ka sabu kɛ mugu tun bɛ ka ti kunfɛ a ko kɛ kun bɛ fiɲɛbere ye tungarangew bolo ye ko maa caman joginna Organisation Internationale de la Migration OIM ka fɔ la. O Libi jamana kelen kɔnɔ Faransi jamana hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu dɔw fɛnɛ wulila ka se Faransi kiri ma k'u b'a ɲini Faransi kiri fɛ a ka Faransi faamaw bali ka wale dɔ kɛ wale in tɛ dɔwɛrɛ ye jikankuru k'o ta k'o di Libi lakana tigilamaw ma lakana tigilama minnu ni olu bɛ jikan u k'u ma ko garde côte Libi lakana tigilama ninnu k'a ji ka u ka baara a dabɔn tɛ farafinde kisili ma tungarangew nka ka lajɛ k'u degun ka ɲɛsin bɛ o de ma a b'a ta tungarange ninnu de ka fɛn wɛrɛ ɲini u ka se ka bɔ Libi jamana dafɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ mugu ni kisɛ bɛ yen nka Faransi jamana faamaw de ye Ala minɛ ka kurun wɔɔrɔ ɲɔgɔnna de san k'o bila Libi garde côte ka bolo kan ko a na kɛ sababu ye ka tungarangew farafindenw kisi k'a ji kan nka adamadenya hakɛ labasa jɛkulu ninnu n'u ɲɛkun bɛ Amnesty International bolo o ko a dabɔn tɛ ka u kisi Libi lakana tigilama ninnu ma na farafindenw sɔrɔ u b'u tɔɲɔ de hali minnu filɛ nin ye kɛlɛ bilennen ni ɲɔgɔn cɛ Fayez El Sarraj ni Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛ kɔnɔ a y'a ko olu caman minɛna k'a ji ka garde côte ninnu de fɛ Libi ni nasarala cɛ ka na n'u ye Libi dugukolo kan ka n'u bila degun kɔnɔ o kumana ko a bɛ ɲini Faransi kiri fɛ Faransi faamaw ka bali jikankuru wɔɔrɔ ninnu dili la lakana tigilamaw ma Libi yanfan fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min bɛ Faransikaw fɛ ni o ɲɛsin bɛ surasiya ma musolaka don ko Florent Parly ale de y'a yira février kalo la k'a fɔ Faransi jamana ye jikankuru belebele wɔɔrɔ san k'o bila Libi lakana tigilamaw ka bolo kan minnu ka baara ɲɛsin bɛ jikanna ma nka fɛn min ye hadamadenya hakɛ labasa jɛkuluw kɔnɔ guwa n'o y'a sɔrɔla ko hadamadenya dɛmɛ nasira don o y'o bɔ surasiya minisiri ye k'i ka kurunzan k'o bila Libi jamana ka bolo kan n'o y'a sɔrɔla maramafɛn de kɔnɔ ko kumana ko kuru minnu bilara Libi lakana tigilamaw ka bolo kan ko kɛlɛkɛ kuru de don ko a dabɔkun tɛ ka ɲumanya kɛ maa ye ji kan ko nka k'a bɛ degun de se u ma o kumana ko Faransi kiri ka wuli Faransi maa ɲɛmaw nɔfɛ ka se ka ko in bali kɛla. An b'aw ladɔnniya fana k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔ surasiw minnu kɛmɛ k'u jagoya bala fanga na Omar El Bashir jagoya jiginnen kɔfɛ jamanadenw fɛ ni nisɔngoya taamaw ye min daminɛna kabini desanburu kalo bibi na ni maa minnu ye maa nana masumanenw ye ni olu ye nisɔngoya taamaw boloda fɔ ka Omar El Bashir bi a jiramɛ k'a fɔ u sera ka bɛn ko la barisabu ka da kama nana masumanenw kan kunbɛn ko fɔ surasiw de ka fanga de bila tensa ko surasi fanga de nege t'u la bilen sigikafɔw kɔni jayara surasiw ni maa nana masumanenw ni ɲɔgɔn cɛ surasiya y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 23 tarata k'u sera ka bɛn fɔla o kumana jɛkulu kura bɛna sigi furanjɔrɔ fanga nɔna n'o o kun ye surasiya fanga labɛnnen ye
ko conseil militaire o jɛkulu kura in comité conjoint a bɛ wele ten maa nana masumaniw ni surasiw bɛ fara ɲɔgɔn kan gouvernement kɔnɔ ka ministres di nka bibi in na maa caman fɛnɛ kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ ko bɛ ka taa cogo min na hali ni surasiw kan bɛ k'u ni maa nana masumaniw bɛn bɛ fɔ la aya ko surasiw b'a fɛ ministre sow minnu bɛ yen ni olu ye dankɔrɔbaw ye olu ka bila surasiw ka bolo kan o de fɛnɛ kɛ mɛ ka maa caman kɔnɔ guwa o de kosɔn bi fanga sinamatɔ ɲɛma dɔ bɛ yen ko Sadik Almadi ale y'a yira k'a fɔ ko in bɛ ka taa cogo min na surasiw bi sɔn k'a fɔ ko u bi ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a kɛ u sago ye wa min ye jamana den fanba fɛnɛ ye u y'a yira k'a fɔ surasiw fɛnɛ ni jamana caman dɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna arabula jamanaw i n'a fɔ Misira jamana Egypte Arabie Saoudite ni Émirats Arabes Unis k'a bi n'a fɔ olu jamana sabaw bɛ ka surasi fanga dɛmɛ k'u bɛ min fɔ o jamana ninnu ye u k'a dɔn k'a fɔ Sudan kungo ye olu ti jɛn n'a ye maa wɛrɛ k'i to i ka jamana kɔnɔ k'i bi i da don Sudan kunkanko la u b'a fɛ u yɛrɛ k'u ka ko ɲɛnabɔ Sudan jamana kɔnɔ dɛmɛ kana don ka ɲɛsin surasiya mɔ k'a fɔ furanjɔrɔ fanga bɛ sigi sen kan min bɛ kɛ surasiya furanjɔrɔ fanga ye. Sri Lankakaw fɛ yen bamanjiya wale kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin kerecɛnw ka église dɔ mɔ ani dunanjigiso dagabanaw min sɛbɛn maa 200 ni kɔ bɔnɛna ani na a ko kun ye maa caman kɔnɔ gan tile fila o kɔfɛ État islamique bamanji jɛkulu sina k'i can k'i jira k'a fɔ a kana ɲini yɔrɔ wɛrɛ ka kɛwale don Sri Lanka surasiya ka wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw daminɛnen sera ka taa poyi État islamique cɛ wɛlɛnw ka minnu kɛra bamanjiya wale in kɛbaw ye maa 10 ani maa 5 ɲɔgɔnna sera ka fa u la a kɛra dugu min na o ye Kalmuna ye a bɛ Sri Lanka kɔnɔ État islamique maa 15 fara denmisɛnnin 6 bɔnɛna a nin na a jirala k'a fɔ kuma min na ni surasilakaw ni polisiw kɛlen kɔfɛ ka État islamique dagayɔrɔ ɲini k'a dɔn n'u ye hiri kɛ a kan maa minnu kun bɛ a kɔnɔ État islamique cɛw la maa 7 ɲɔgɔnna u ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin surasiya mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ da bɛ ɲini ka kɛ digi u la sɛbɛn ɲini ka kɛ u la maa 7 sina ka furu mara ni wuli ni u yɛrɛ ye u satɔ muso 7 sara u nɔfɛ ani den 6 kunnafoni wɛrɛw nana n'a ye k'a fɔ cɛ 7 falen kɔfɛ Sri Lanka surasiya n'a polisiya fɛ muso kelen bɛ muso 7 la o de sina ka furu mara ni wuli jango muso 2 ni den 6 bɛɛ lajɛlen n'a ka jɛ ka to ɲɔgɔn fɛ nin kunnafoni 2 kɔni bɛ a ko dafɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ so min ni u taara sɔrɔ ye k'u fa so fɛnɛ kɔfɛ maa 7 wɛrɛ fɛnɛ su labanna ka ye dɔw y'a yira k'a fɔ olu fɛnɛ kɛnɛ kɛ ka furu mara ni wuli ni u yɛrɛ ye avril kalo tile 26 min ye polisiya ni surasiya ye u ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ mugujugu dɔ kan mugu min ni u k'a ma ko dynamite o bere 150 ɲɔgɔnna de dilanlen kun don Samantura ye o fɛnɛ ye dugu dɔ ye o bɛɛ kun ye État islamique bamanji jɛkulu ka fɛn labɛnnenw ye so fɛnɛ kɔnɔ u taara bɔ État islamique ka drapeau kan u ka drapeau min ni fiman don ka sɛbɛnni kɛ a la arabukan la jɛma o bɛɛ lajɛlen yera a nɔna o b'a jira k'a fɔ État islamique kɛ mɛ k'i ɲɛsin nin kɔnɔ in fɛnɛ mɔ maa 200 ani maa 50 ani maa 7 o de bɔnɛna a nin na avril kalo tile 26 tɛmɛnen bamanjiya wale senfɛ min kɛra Sri Lankakaw fɛ. Emmanuel Macron a kɛlen kɔfɛ k'i dantigɛ k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ dɔw ɲini min bɛ se ka Faransi ka den ka gwɛlɛya wuli ni o kɛra sababu ye leke nɛrɛmugulamandigiw kɛ kun bɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye gilet jaune ko in ma se ka leke nɛrɛmugulamandigiw kun minɛ o de y'a to u bɔra ko kura sibiri avril kalo tile 27 k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min bɛ yen ni u kama ko Rodriguez ale ye leke nɛrɛmugulamandigi don maa bɛ se k'a fɔ ale ka ko bɛ jɔ maaw hakili fɛ ka sabu kɛ ale yɛrɛ ɲɛkelen bɔra baara la wulikajɔw ni nisɔngoya taama senfɛ u ni lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn ale ye kuma bɛɛ kuma bi bila a ka bolo kan a ka se ka kuma leke nɛrɛmugulamandigiw kunkanko la maɲi ni o ye Jérôme Rodriguez ye a ko u bɛ bɔ ka taama avril kalo tile 27 kɛ ka sabu kɛ Emmanuel Macron kɔni ye dala ma nka a ma fɛn fɔ a ma na ni fɛɛrɛ foyi ye k'i bɛ se ka min faamu a ka kumaw na k'i bɛ o kɛ i bolomada yɔrɔ ye ka se ka dɔ bɔ nisɔngoya taamaw na k'a fɔ yɛlɛma na kɛ o tuma na olu kɔni bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ o ye k'a fɔ nisɔngoya taama in a bɛ to sen na fɔ Emmanuel Macron ka yɛlɛma don a ka baara taabolow la a ko fɛn min bɛ ale Rodriguez kɔnɔ guwa o de ye k'a fɔ Faransi kunnafonidilaw u kɛn bɛ ka u sen da olu leke nɛrɛmugulamandigiw ka
boliuka ka kena fo ba dugu jiemana konga kona fora ko deke nere mugulama ndigido murutila fa do fe ka cheni doke kibishinga bala ko cheni taleye ko yanga ko dambedaka ka deke nere mugulama ndigu buruja ko koni ye kumashuli ko ye ko ba ko ni wale mimeka kebi deke nere mugulama ndigu fe ko nere ngote maminu med deke nere mugulama jukoro no ye mani vunye ko dedu ko lanyini be ka ke jamana de bela jelede o kumana uba fe dugu je ko mugani nda maya ke chugo de ka yelema faranzi ka debolo faranzi fanga tabulo fe ko kumana jamana de bela jele kanki yere ye uluka kelela ko ma kana shinga deki nere mugulama ta ko ke adama koy Donald Trump Amerike jamana nyama do aye dandigeli ke ka beni avril kalo tile muga ani woro juma ye kene bado ka kene minye marama fenjagulaw ka kene ye Amerike dugu kolo ka bedu mbado ka fo marama fenjagulaw marafa ferebaw olu joyoro ka bo jamana nyama sugandili la Amerike dugu kolo ka Donald Trump ya yira ka fo jensele nani toma Nations Unies ka bengami ni ategeno blala donde menona kirengere ni nyana samba fla anita ni zaba Barack Obama fe ka to jamana nyama yala ka fo akalaje marama fe na manya kwa bi fere aka fere mamo mami ni jetemine kera akunga ka fo chenikelate Donald Trump de ko o tegeno bla mingera Barack Obama fe ale ba joshi kabui atenye Ameriki jamana marama fe akabali ka fere kwa bi dabla Barisabu ka daka ko Ameriki jamana sharia sumba a sharia se do be ko deuxième amendement o kembe ka jira ka fo jamana de akaka ika marfa do soro ki yere lakana o kuma no se ka je ko bolo ka je kata marama fen vere bali wole kele kata gole ya do afere lila kwa be ke sababu ye ka Ameriki jamana sharia sumba soso o kuma na leba fo bela jele ye ka jeya min ye jensele genani to ma Nations Unies benga min ni otara samba fla anita ni zaba ni jamana nyama do ya tegeno bla Ameriki jamana togola abi joshi kabui kechugo te ala amawla dunia ka fo samba fla anita ni zaba mamina ni jensele genani tomba Nations Unies nani hakili na nye Ameriki jamana duna adafe kerengere ni nyana Barack Obama ngaminye wasablo konona ye kata do bala ye kongre o olu ko ni mase ka kuinge o Donald Trump fene nana adlone soro ochugula o ale ko ni kongre ko ni mado bala ko Barack Obama tara ale nana onona eleni ko ngone abi joshi ka buide Barisabu ka daka marama fe akaka akaye Ameriki ka debulu ka yere lakana nga jensele genani to ma Nations Unies ka bengan zeben akeme ka gerende o minu nda ka nyeshi marama fe fereli mo jien kono o ye ka fo jetimine ka ke jamana mi na bi fere o mo no ya sorola a ferele ko amo atina ta di bamanji mo wale kele damatema wale tikila mo mercenaire mo kata cheni ke ka niu chien jien nyefe ko fo o bela jele ka jetimine hala bi teme jamana o minu ve kata jamana wera ula nu ko mo ko transiti ko jamana o bela jele ka nga jetimine ma minu ve na be ni olube ferekela ni sankela ni nyonje ko courtage afamune dugulenzra fe ngoma ko kokseri aya ko olu bela jele fene ka jatimine yani baraka ke amawla dunia ka fo Donald Trump afleni ningene minga marama femverela u Ameriki oluka kene badu ukoni yetegereke ka kumbe akani ndandigelina ka fo gerendeti taka marfa fere segere Ameriki dugu kuloka amana ke benganzebe mi Ameriki jamana dundote adafe ko yinzebe koro jarui Bamananga kunafoni be kunjani farokolo nyanaje de ye anga malien dolati to ami miwele ko stade malien de Bamako uka degede ngaramogo koro segina kana ukuna ni oye Jibrila Drame hageli jigina samba fla ani konondo Desembre kalo tile duru ale de ye farafina jonjo do takadi stade malien de Bamako moni oye confédération Coupe de la Confédération au kera samba fla ani konondo asegine kana stade malien de Bamako kuna anga nyinini kala wulila kase amo ninga hakilina taw don ba fe ka bara kuraw minu mbolo da stade du malien kuna anga je ka nyamada ka fota ufe stade mako sera manga singa na so pourquoi parce que autant no fait comme entraîneur autant no fait comme sadis ngana stade demain ame domina ko bi bolon tamasika ke nyina sangono alors compétition mais minale entraîneur té follow donc entraîneur té jaguado o se stade doma muno stade supporter muno stade dirigeant muno stade de babawi entraîneur kunda dirigeant kunda supporter kunda bega seginga da demain do stade ma o de kumutum kon lautara cinéma o tena nyini comme entraîneur bien vrai ko donia bena o bena nyini pour que ngana stade ma ko bena bi ngana stade demain pour que ngana seka
c'est le ballon niveau là elle est pour se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka se ka taa yɔrɔ jan tuguni compétition na et que compétition min bɛna daminɛ sisan a ka teli a surunyalen don an ka se ka baara kɛ joona min b'a to an bɛ se k'o compétition kunbɛn ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a la komi sali y'a sɔrɔ san laban ninnu na cogoya min na bon i y'a fɔ cogo min na effectivement n nalen parce que n'i nana équipe la i bɛ jateminɛ de kɛ parce que ne kun sigilen tɛ ne ko n bɛna stade kɔnɔ ɲinan bon n nalen n ye jateminɛ minnu kɛ n y'a ye c'est à dire quoi joueurs ka positionnement n'u ka placement a ka gɛlɛn n y'a ye u ka finition fana na parce que ballontan bi finition pour que ka se ka finition ɲuman kɛ d'abord f'i ka adversaire surprend n'i b'a fɛ ka mɔgɔ surprend i bɛ mun kɛ f'i ka bala la bon o ye fɛn dɔ ye o ka gɛlɛn pour que ka bali mɔgɔ la f'i ka se ka jouer touche kelen ou bien touche fila mais ballontannaw ɲɛ u b'a fɛ k'u ballon contrôler k'a faga k'u fɛrɛ a ma k'u bɛ jouer défenseur t'o temps di bon donc fo n ka exercice dɔ bila min b'a to u bɛ se ka teliya ka corriger la n y'a ye fana kuma dɔ la u tɛ se ka ballon ta k'u bila dans le sens du jeu c'est à dire kuma dɔ la ballon bɛ taa fan min fɛ i b'a sɔrɔ olu coordonné don o ma o yɛlɛmali ka gɛlɛn o ma n y'a ye fana ballontan na pour que se ka bi dɔ a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko dernière passe o dernière passe olu de ka ballon di mɔgɔ ma a bɛ yɔrɔ min na kuma dɔ la u b'a bila kɛnɛ na mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na donc a bi donni bɛ gɛlɛya a n'a ɲɔgɔnna caman dɔn n bɛ ka essayer ka fɛn dɔ de kɛ joona pour que se k'o corriger komi n y'a fɔ tubabukan na cogoya min na an bɛ obligé ka boli ka jugulan siɲɛ parce que waati sera ka ban a bɛɛ tɛ se ka corriger o de kama n bɛ kuma fana caya k'a don a la pour que dɔw ka se k'a faamuya n'u y'a faamuya ka ca ala fɛ a waleyali fana bɛ nɔgɔya décembre kalo tile 5 tun ye donba de ye donba min don sali dɔrɔn tɛ a kɛra donba ye mali ballontan bɛɛ ma parce que mali la an kun nana se niveau dɔ la maliyɛn bɛɛ kun sigala k'an tɛ se ka kupu sɔrɔ bilen dɔw ko mali dangana dɔw ko omnisport dangana bɛɛ y'i ta fɔ mais ni ala nana ka na ye ka na kɛ anw kɛ sababu ye an ka se ka siri tigɛ a nana kɛ sababu ye ballontan kupu caman nana kɔfɛ min t'o ye donc a nana to mɔgɔw commencera ka da u yɛrɛ la ko ni baaraw kɛra ni ɲɔgɔn dɛmɛw kɛra n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka ko dɔw kɛ donc ne hakili la donba de don a kɛra donba ye bɛɛ bolo donc n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka don ɲɔgɔnna caman kɛ c'est vrai an bɛ don min na ko bi kɛlɛ bɛ ballontan kɔnɔ a kɛra sababu ye ka ballontan segin kɔfɛ kosɛbɛ mais an b'a ɲini mɔgɔw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ ninnu ka ban joona pour que an ka segin ka na clubw ka se k'u jɔyɔrɔ kɔrɔ tun ye min ye n'o ye ka don phase de poule kɔnɔ n'o ye ka taa coupe nɔfɛ ka clubw ka se k'o sɔrɔ o ye ne ka wele ka taga non seulement stade sporteur ma ka taa mali ballontan ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma min b'a to an bɛ se ka segin k'an place kɔrɔ sɔrɔ pour que 5 décembre ɲɔgɔnna i n'a fɔ compétition minnu fana tara sisan junior kunda ani cadre kunda an bɛ se k'olu ɲɔgɔnna caman kɛ cogo min na an y'a ye chaque fois n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an y'a ye n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na n'an ye ko to ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ a ka ca ala fɛ n'an sera k'o kɛ a bɛ fisaya. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.